Bonjour les amis, bienvenue à nouveau sur notre chaîne Tendance Gadget. Aujourd'hui nous avons d'autres gadgets à vous montrer, comme par exemple ce tapis qui est très bien, qui fonctionne à la maison. Voilà, comme vous pouvez le voir sur la vidéo. Après ni coutume, c'est un pastule mundo nebala. Allez, c'est très pratique. Avec ce que c'est avec ce que fait il n'a pas vidéo qu'on a là. Donc mes loulous, abonnez-vous en max, partagez, commentez, likez la vidéo pour plus de vidéos tendance, pour plus de gadgets tendance. À aimer, à commenter, à partager. Voilà. Après, ne tassade idendro kika patika konala ka bitoni digi yere abetobike. Après ni fana fleur ni faux cheveux de meshirelo akayno, ça fait très naturel. Na fanya wala chugumna vidéo konala ko temen ko abueno ni abisanta ko maluka konala ka nyoka konala ka jigala man ka randron. Après abetobi ayerema. Voilà, na fanya wala chugumna vidéo konala ale kay mo bolo ko sebe albe mo denga ka supunu glam vite fait na fanya wala chugumna vidéo konala otemen wa bueno abso wa minon dan fen konala ina fo kaba ina fo chefan aba balabala kanye kasura mashishi kasura ma perempere kasura ma ga chuguwerla ni wusuni kabani chefani a cheka atobida kanye amanoni amafui. Après ni fleur ni encre do odo endro kakao fe encre al ni ako ate boala ate foshke otemen ho abueno ni feni fleur abse ko parti glani ni anafanya wa chugom na vidéo konala ale parti de glam au coffre mon lunette donc en même temps bi fa cache ne fonado awen tadoro awen ko feni sans faire ça passe. Voilà. Allez, abonnez-vous pour plus de vidéos, partagez la vidéo, likez la vidéo, aimez la vidéo, commentez la vidéo. Voilà, pour plus de vidéos tendance. Après nous ne colons mundos, allez nous faire couleur beri kili. O kɔfɛ an minnu bɛ fɛnw bila duguma a bɛ tasi kɛ yɔrɔ bɛɛ la. O kuma banna a bɛ ɲini dɔrɔn a b'a nɔrɔ a ka kogo la, ji bɛ se ka bɔ a fɛ, a tɛ tasi kɛ, a tɛ foyi kɛ. Après ninnu filɛ ninnu ye a bɛ se ka nɔrɔ a ka kayew la pour que k'aw ka kayew minɛ pince de don. Voilà, i n'a fɔ an ɲɛ b'a la cogo min na vidéo yɛrɛ sanfɛ. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ni fana ni bɛ se ka bila ɲɛgɛn kɔnɔna la comme panier. A bɛ se ka serviette k'a kɔnɔna la ka fɛn wɛrɛw k'a kɔnɔ. En même temps a bɛ se ka vidéo fana lajɛ dans les toilettes. Voilà, ni filɛ ni écharpe ni a yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na vidéo la. Écharpe c'est très joli, c'est chic, c'est classe. O kɔfɛ ka bɔ san kɔrɔ tile k'i gosi i ka samara kama. O kuma bana ni ɲini dɔrɔn i ka samaraw ko i k'a bila nin sanfɛ i yɛrɛ b'a ye a bɛ samara ja yɔrɔnin kelen. Après nous avons aussi ces faux ongles, olu cɛ ka ɲi nɔ kosɛbɛ i n'a fɔ ne b'a cogo min na vidéo la. Minɛn bɛɛ de ka ɲi nɔ, minɛn bɛɛ de marquew ye, u bɛɛ ka ɲi nɔ mɔgɔw bolo. Ils sont utiles pour la vidéo tous les jours i n'a fɔ ne b'a cogo min na vidéo la. A bɛ se ka finiw kɛ nin kɔnɔna la k'a bila lavage kɔnɔna la, a b'a ko a tɛ trace to a la, a tɛ couleur fana k'a la, ale ka ɲi mɔgɔ bolo kosɛbɛ. Voilà. Après nous ne babouchou de babouchou mundo a bɛ se ka jikalamani k'a kɔnɔna la k'a sen don a kɔnɔna la k'a ko k'a jɛ. C'est relaxant, c'est doux, ale ka ɲi mɔgɔ sen ma kosɛbɛ. O kɔfɛ minnu tɛ fɛ ka u ka fɛn bɛɛ la tiɲɛ yɔrɔnin kelen i n'a fɔ pomme b'o la, pomme de terre b'o la, a bɛ se k'a tigɛ ni murunin ye. Ale ka ɲi nɔ mɔgɔ bolo kosɛbɛ. A bɛ fɛn tigɛ en profondeur wa a b'a tigɛ cogo min ka di i yɛrɛ ye o cogo a b'a tigɛ o cogo de la. Après nous avons aussi ces étiquettes. A bɛ se ka nin coller aw yɔrɔ min b'aw dimi a b'a douleur la tɛmɛ. C'est pratique, c'est classe. Voilà, ale ka ɲi mɔgɔ bolo pour la vidéo tous les jours. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ni ye bidike de bidike min don i yɛrɛ de b'a fɛ augmenter, i yɛrɛ de b'a fɛ diminuer. N'i y'ale a ka di cogo min na i b'a kɛ ten tɔ de. Après nous avons aussi ces gadgets pour le maquillage. Voilà, les mascaras. Mascara mdo ça fait très très vrai. Ni a qui kungulu la, abi kungulu forme yere, aba couleur yere de bon. En même temps, ale be même o kungulu la kosebe, jita ale bon, foi ta ale bon. Au cas où ani sanyi ci ate bon.
Voilà, c'est pas tachant, a te fini taché, a te foyi kɛ. Ale ka ɲi mɔgɔ bolo kosɛbɛ. Ni filɛ nin ye vase de, a bɛ se ka fleur k'a kɔnɔna la, a bɛ se ka sokɔnɔna décorer, a bɛ fleur k'a kɔnɔna la, ale cɛ ka ɲi nɔ. Vase min don, ale ka ɲi bɛɛ bolo, bɛɛ ka sokɔnɔna la, wa a tɛ espace bɛrɛ ta fana. Voilà, après ninnu filɛ ninnu ye pochette de, pochette minnu don, u cɛ ka ɲi nɔ kosɛbɛ. Fleur bɛ kɔfɛ, fleur bɛ ɲɛfɛ. I tɛgɛ falen no, i bɛna mobili boli la, i ka fɛn encombrelen no, o kuma banna. I bɛ nin panier ni ɲini dɔrɔn, i b'a k'i ka siège fila kɔfɛ, i b'i ka minɛnw bɛɛ arranger a kɔnɔna la. Voilà, i n'a fɔ n y'a cogo min na vidéo kɔnɔna la, c'est simple et c'est pratique. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ, nin ye cuisinière de, a bɛ se ka minɛnw bɛɛ bila nin sanfɛ, k'a ka tobili kɛ n'a ye, a tɛ foyi kɛ, a tɛ daga sisi, a tɛ foyi kɛ. Bon, ni ensemble dɔrɔn ni ale cɛ ka ɲi kosɛbɛ. A y'a commenter, a ye vidéo commenter, a ka vidéo aimer, a k'a liker, k'a partager. Voilà, dites-nous depuis quel pays vous voyez la vidéo, dites-nous à quelle heure vous regardez cette vidéo, et s'il y a aussi des gadgets qui vous intéressent dans la vidéo, vous n'avez qu'à cliquer sur le lien de la description. Voilà, allez comment passer, comme ça la chaîne sera boostée. Voilà, mais loulou, ça c'est un rouge à lèvres, c'est très joli, c'est très classe, c'est très chic. En même temps, il sera utilisé comme maquillage. Voilà, les cas mɔgɔ bolo kosɛbɛ. Ni ye éveillé, ale fana ka ɲi mɔgɔ bolo kosɛbɛ. I bɛ degré min ka di ye, i b'a bila o degré la. Mais loulou, abonnez-vous en max, commentez la vidéo, likez la vidéo, partagez la vidéo. Voilà, ça c'est un bonnet mun don, ça te sert aussi de cache-nez. Ale ka ɲi mɔgɔ bolo kosɛbɛ, ale ka ɲi mɔgɔ bolo. Ni kɔ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ, mais min fɔ ɲɛna, a ka nin airpod ɲini, ni fɛn ka ɲi nɔ, a bɛ se ka ka téléphone charger n'a ye. Ale cɛ ka ɲi nɔ, c'est classe, c'est chic, c'est joli. A bɛ se ka taga i nɔfɛ fan bɛɛ fɛ, yɔrɔ min y'i ja, i bɛ taa n'a ye o yɔrɔ la. O kɔfɛ, n'i tɛ fɛ fiɲɛ k'i ka gazi faga, i bɛ se ka nin ta k'a utiliser i ka gazinière yɔrɔ la, a b'a protéger contre le vent. Bon, ni épilatoire de, a bɛ se ka nin ta ka aw ɲɛda épiler n'a ye, ale ka ɲi kosɛbɛ. Voilà, a b'aw nunkɔrɔlasiw épiler n'a ye, k'aw nunkɔnɔnaw épiler n'a ye, k'aw bonbonsiw bɛɛ épiler n'a ye. A tɛ digi mɔgɔ la, a tɛ tache to mɔgɔ fari la, a tɛ foyi kɛ mɔgɔ la. Abonnez-vous en max, commentez la vidéo en max, likez en max. Voilà, ni filɛ nin bɛ se ka bitɔn min bolo, i bɛ se ka nin ta a kɛ bitɔn kunkolo la. Voilà, a bɛ kɛ bitɔn tɛgɛnin dɔ ye, i bɛ se k'i ka bitɔn ta nin ye. O kɔfɛ, ninnu fana filɛ ninnu ye balai ye, balai mun don ale ka ɲi kosɛbɛ. I bɛ se ka dɔ fara a janya kan, i bɛ se ka dɔ bɔ a janya na, wa a bɛ sokɔnɔna fan bɛɛ sɔrɔ, ka daminɛ kogo la fo ka se dugumala ma. A bɛ se k'a bɛɛ nettoyer, a bɛ vitre nettoyer, a bɛ grillage nettoyer. Ale ka ɲi mɔgɔ bolo kosɛbɛ, c'est pratique aussi pour la vie de tous les jours. Voilà, ni fulaw ni dɔrɔn ni. Après, nous avons aussi ces pochettes. Pochette in cɛ ka ɲi nɔ, a couleur ka ɲi nɔ, wa couleur wɛrɛw fana b'a la min tɛ hali rose. N'aw bɛ min fɛ dɔrɔn, aw b'o fɔ, o bɛ d'aw ma. Ni ye alvéole de, alvéole min don, c'est un nouveau gadget, ale ka ɲi nɔ mɔgɔ bolo. I bɛ se k'a utiliser comme alvéole, i bɛ se k'a sanfɛla fana utiliser pour mettre d'autres produits. Ça crée de l'espace, c'est chic, c'est classe, c'est tendance. Voilà. O kɔfɛ ni sagi in fana filɛ nin, sagi in c'est très doux, i bɛ se k'i ka fɛn caman bila a kɔnɔna la, ale ka ɲi nɔ mɔgɔ bolo kosɛbɛ. Bon, mun ɲɛ tɛ yeli kɛ, aw bɛ fɛn sɔri wo kɔnɔ, o kuma banna. A bɛ nin gadget ɲini dɔrɔn, a garder bɛ don miseli la facilement, i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na vidéo kɔnɔna la. Tulu kalama kɛ ka tulu bitɔn kan, a bɛɛ yelenna, o kuma banna. Nin tɛ sa, ni fɛn in filɛ, i b'i ka fɛn sɛnsɛn a kɔnɔna la, a tɛ nɔgɔ lajigin a kɔnɔ, a tɛ foyi kɛ, wa a tɛ chauffer. Tayɔrɔ de b'a la, i b'a ta n'o ye, a tɛ digi tɛgɛ la. O kɔfɛ, ninnu ye faux ongles de, faux ongles mun don, c'est très joli, c'est pratique, a couleur bɛɛ bɛ yen nɔ, violet bɛ yen nɔ, transparent bɛ yen nɔ, rouge bɛ yen nɔ. O tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ, nin ye bracelet de, mini bracelet de don, ale cɛ ka ɲi kosɛbɛ, ale ka ɲi mɔgɔ tɛgɛ ma, i b'a don i tɛgɛ la. Voilà, après i bɛ se ka nin fana bila i ka garde-robe kɔnɔna la, ouais, ka utiliser comme porte-manteau, ale ka ɲi nɔ kosɛbɛ, ça crée de l'espace. Voilà, i n'a fɔ n y'a cogo min na vidéo kɔnɔna la. Mais loulou, abonnez-vous, commentez, likez, partagez la vidéo pour plus de vidéos de tendance gadget. Kleenex bɛ se ka bila nin kɔnɔna la, i b'a utiliser tranquillement, a tɛ foyi kɛ. O kɔfɛ, nin ye
bonnet de écharpe de do i b'a k'i kunkolo la ale ka ɲi kosɛbɛ a bɛ ji bɔ mɔgɔ kunkolo la ka ɲɛ i n'a fɔ i b'a cogo min na a ye nin denni kusigi a ye ji bɛɛ bɔ kunkolo la o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ a ma se i ka da fasi kɔsi la pour que i ka da décorer ni fɛn ninnu ɲini dɔrɔn i k'i ka sokɔnɔna décorer n'a ye ale ka ɲi mɔgɔ bolo kosɛbɛ c'est pratique voilà nɛnɛ b'i la a ma se i ka bɔ n'i ka dara ye kabini so kɔnɔ fo kɛnɛma i ka bɔ ni couvrir ye o kuma banna nin gadget i bɛ nin don i la a b'i protéger contre le froid a ye moto fana protéger i bɛ se ka bɔ ka t'i ka ci la yɔrɔ yɔrɔ y'i ja nɛnɛ t'i minɛ foyi tɛ k'i la ale ka ɲi mɔgɔ bolo kosɛbɛ surtout pendant l'hivernage ale ka ɲi mɔgɔ bolo a ka to k'olu san i ka mobili ye choc dɔrɔn de kɛ mais a garatera n'i tɛ fɛ o ka kɛ nin gadget ɲini i ka nin k'i ka mobili la hali ni camionba y'a gosi a tɛ fosi k'a la o kɔfɛ ninnu ye emoji ninnu de mais n'i y'a ye i t'a dɔn ko fu de don wa fu dunnen don dɛ i b'a ta safinɛ k'a la i b'i ka sɛtu ko ale ka ɲi nɔ c'est pratique c'est voilà. Mais loulou, abonnez-vous en max, commentez la vidéo, partagez la vidéo, aimez la vidéo. Dites-nous depuis quel pays vous voyez la vidéo. Donc, on se dit à la prochaine fois pour de nouvelles vidéos, pour de nouvelles tendances, pour de nouvelles gadgets, mes loulous. Mais surtout, n'oubliez pas de cliquer sur la barre de notification, aimer, partager. Merci.